Anfilebao anisu ayo bismillah dongibaru kene kan bi dongibaru bakuruba bina boli min kan CNT ni o ye cɛmancɛ fanga wasabulon ye ale sigili ko bɛ senna nga jamana ɲɛmaw ni politique tɔnw kɔni fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ a ko kan an ye mununu salo kɛ ka maa dɔw hakilina ta an bɛna o jaw jiraw la sɔɔni ka faraw ka kunnafoni dɔwɛrɛ b'an bolo sɔɔni an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala ayo bismillah. Bi araba November kalo tile 18 san 2020 a y'aw bisimila ko kura donkibaru kɛnɛ kan an bɔra k'a fɔ aw ye bakurubaw la sisan cɛmancɛ fanga wasabulon ni o ye CNT ale sigili ko kɔni bɛ sen kan tilaliw kɛra jɛkulu ani jɛkulu politikimaw fo ka taa se lakanatigilamaaw ma tilali kɛra bɛɛ lajɛlen ni yɔrɔ sɔrɔ a ko la nga maa dɔw kɔni jɔn bɛ u ni yɔrɔ la nin ko in na u b'a la ka wulikajɔ kɔni sabati k'olu sen tɛna don nin ko in na k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa dɔ ka fara olu niyɔrɔ kan walima a ko ka dabila jamanadenw yɛrɛ hakilina ye mun ye o ko kan an ka kibara ɲinina Aminata Daɲɔn fo ka taa se a ka jatala Tijani Sidibe ma olu ye mununu salo kɛ dugu kɔnɔna na ka maaw hakilina ta u ye min sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. CNT kan ka assemblée de jɔyɔrɔ fa an ka assemblée nationale CNT kan k'o de jɔyɔrɔ fa donc CNT n'i y'a jateminɛ yɔrɔba de don maintenant mun ye lafaamuyabaliya mun b'a kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que yɔrɔ in ka bon kosɛbɛ yɔrɔ in de kan ka hakilinaba ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ yen projet ninnu réforme fɛn fɛn kan ka kɛ a bɛɛ kan ka tɛmɛ yen mais désormais il faut que ka concertation de kɛ quoi ne kɔni bɛ kuma politiciens de fɛ halisa k'u bolo da dusu la quoi a ma ɲɛ an ye cɛkɔrɔba dɔ in gɛn an ko Buwa dɛsɛra ka taa bon Buwa taara ne kɔni fɛ an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan transition ye kalo 8 dɔrɔn de kalo 18 mois kalo 18 na kalo 2 yɛrɛ bɔra la ka ban donc moi je pense que halisa an ka muɲu quoi n'u bɛ fanga nɔfɛ u ka muɲu ka élection makɔnɔ ka taa fanga ɲini ne kɔni fɛ o de y'a kɛcogo ye ni fanga bɛ ɲini fanga man ka ɲini kare kɔnɔna fɛ bɔbɔliba ninnu ni fɛn parce que ne y'a mɛn k'u kan ka bɔ u ka dɔ to bɔbɔli na ten don o don u bɛ bɔli la ten bon ne kɔni ma nafa y'a la quoi ni tiɲɛni tɛ nka bɔli kɛ u ka taa olu sɔrɔdasiw ka ɲɔgɔn faamu sɔrɔdasiw fana ka volonté politique sɔrɔ u ka kuma n'u fɛ fanga de b'u bolo n'i y'a bɛɛ bɛ kuma fanga de b'u bolo donc fanga in ye bɛɛ de ta ye mais olu de kɔni b'a kunna ne m'a fɔ k'u k'a bɛɛ ta ka di sɔrɔdasi mɔgɔ ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ la mɔgɔ minnu ye sɛbɛnni kɛ ka tɛmɛ k'a fɔ ko transition na politiciens da man ka don a la parce que olu de jamana in mara pendant tout ce temps a bɛɛ kɛr'u ɲɛna ni mun ma kɛ porte parole ye a la o ni fanga jara dɔw yɛrɛ y'u disi gosi k'olu ye fanga dɛmɛ olu de fanga sigi caman y'a fɔ yan taara misiriw kɔnɔ taara yɔrɔ caman na donc an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na an ka Mali bila fɛn bɛɛ ɲɛ quoi ne kɔni ka hakilina na quoi u ka taa u ka sigi kuma kan n'a bɛ ɲɛ cogo min na a ka kɛ ten n'a ma ɲɛ ko degré in fana kɛra ni président ko a tɛ segin a kɔ u ka sɔn an ka taa Mali ko de don ne kɔni fɛ ni Mali ko de don an bɛ taa de. u ye a sigi cogo min na ye ne yɛrɛ fɛ a ka ɲi parce que politique mɔgɔw ka fɛnkɛ tɛ nin ye o a fɔra ko nin ye transition de fangaw de ye faamu de quoi transition ye fɛnkɛ dɔ baara taabolo dɔ de dira mɔgɔ ninnu ma déjà u ka baara kɛ n'o hakilina ye bon n'an ko k'an bɛ bɔ o kɔnɔ k'an bɛ laɲini wɛrɛ kɔnɔ kɛ an ka fɛnkɛ min ye o tɛ sɔrɔ an ka laɲini yɛrɛ min ye o tɛ sɔrɔ donc politique mɔgɔw ne yɛrɛ kɔni fɛ franchement o yɛrɛ jo tɛ nin na quoi parce que ne yɛrɛ fɛ dɛ n m'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ne yɛrɛ fɛ u ka maloyala ko de ye nin ye parce que an filɛ kɛnɛ min kan bi politique mɔgɔw ka politique fɛnkɛ ɲabaliya c'est à dire que u dɛsɛra de o de y'an se nin yɔrɔ ma n'o tɛ an dɛsɛ coup d'état ma mais ni an selen coup d'état ma o ye politique mɔgɔw ka fɛnkɛ faiblesse de donc ni yɛrɛ kɛlɛ maloya kan ka k'u la walayi yɛlɛ donc ne yɛrɛ kɔni fɛ a waati tɛ nin ye n'u b'a fɛ ka place ɲini u k'a to ni président sigira ni élection kɛra ni président sigira u ka laɲiniw bɛɛ b'o kɔnɔ mais transition ninnu feuille dɔ b'u bolo kan ka baara kɛ n'o hakilina de donc u k'a to mɔgɔw ka baara kɛ ni kɛlɛ faso ninnu ye quoi a waati tɛ nin ye i y'a faamu donc a bɛ cogo min na ta ne yɛrɛ fɛ ni faso jɔ kɔni don dɛ a bɛ se ka to tan voilà an ka baara kɛ transition de fɔ an k'o de faamuya de donc ninnu tɛ se ka laɲini bɛɛ sabati u tɛ se voilà o kɔni ye ne hakilina ye CNT ko la quoi politique mɔgɔw jo t'a la. Bon ni kɔni ka laɲini ye mun ye politique mɔgɔw u ka segin u kɔ jamana ko de don Mali ko de don an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ mako bɛ jamana dilali la basigi la ni an y'a fɔ ka fɔ ni a ma kɛ tan alors anw tɛ a kɛ tan o tɛna kɛ malidenw ka hakilina ye malidenw kɔni ka hakilina ye mun ye i politique mɔgɔ
i sɔrɔdasi i société civile an bɛɛ ka kɛ bɛn kelen kan ni mun ka kan ka kɛ wagati min na an ka bɛn o kan k'o sigi baara ka kɛ jamana ka dilan politikimɔgɔw ka segin u kɔ u k'a dɔn k'a fɔ faso ni an bɛɛ ta don n'a ma kɛ tan anw tɛ sɔn an ka miiri la o tɛ faso dilan kan ye o tɛ denmisɛnw ka hɛrɛ ye parce que ni basigi mana ni bɛn mana an bɛ hami denmisɛnw ka baara ko min na denmisɛnw ka kɛnɛya ko min na denmisɛnw ka kalan ko min na o tɛ sira sɔrɔ. ala y'a kɛ population yɛrɛ de wulila k'a fɔ ko IBK ka bɔ yen ni IBK sera ka bɔ yen a démissionné k'a ka assemblée dissout ka fɛn bɛɛ bɔ yen donc n'a fɔra ko transition sigira an kana kɛ sababu ye bilen o transition ko feuille de route min dir'o ma i n'a fɔ an ka directeur y'a fɔ cogoya min na o ka tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ ko ye ne kɔni bolo an ka fara ɲɔgɔn kan Mali ko in an kɛ solution ɲini a la pour que an ka pays a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na sinon Mali a bɛ dingɛ kɔnɔ sisan dɛ an mɛnna yɛrɛ yɛrɛ de vraiment an tɛ ka se ka taa au lieu d'aller en avant on est en train de reculer un peu vraiment n'u sɔnna an ka se ka baara kɛ mɔgɔ mun ko olu sen t'a la i n'a fɔ M5 ka hakilina ka di ne dɛ parce que M5 yɛrɛ man kan ka ci mais u k'a fɔ k'u sen tɛ ko in na vraiment o kɔni man di ne ye o kɛ fara ni jamana ko don u kana an ka jamana jɔ. M5 kɔni comme olu k'u ti don a la bon man ka don a la parce que politique mɔgɔw de don an tigɛ b'u fɛ ko bɛɛ la parce que mun y'an tigɛ a la u bɛ kuma 120 fɔ ni fanga sɔrɔla ka ban olu bɛ tila ka k'a dafirebaga ye ko in kɔni an bɛ sɔrɔdasiw ka chance lajɛ u ka jamana u ka labaara baara cogo ɲuman na pour que an bɛɛ ka lafiya bɛ min na ne kɔni bolo problème t'a la parce que munna mun y'a kɛ problème t'a la politique mɔgɔw dala kuma dama kama problème foyi t'a la parce que jɔda foyi t'u la jamana in kɔnɔ bi bilen ni ko dafiri tɛ o ye ne hakilila kɔni parce que olu de ye ko in bɛɛ dafiri an bɛ cɛkɔrɔba caman y'a la bi a ka kan fɛn dɔ bɛ yɛlɛma ka na a la an ka sɔrɔdasiw ni chance la pour que denmisɛnnin wɛrɛ bɛ se ka na fanga na min tɛ ni cɛkɔrɔba ninnu ye bilen n'o tɛ ko caman kɛra caman tɛmɛna quoi depuis an tɛ min kalama fɔ bi an bɔra fɛn caman kalama parce que n'u nana sigi élection ko la u bɛna kuma wɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ka namara k'a la pour que o cɛkɔrɔba kelenw ka tila ka na parce que an t'o fɛ ni cɛkɔrɔba kelenw ka na bilen. Voilà, bon komi jamana in bɛ yɔrɔ min na a ko dogolen tɛ mɔgɔ la donc an bɛ niveau min na sisan fo ko in na jateminɛ mun bɛ ko in na o ye de an dɔw ka sɔn ka jisuma k'an koli ji la parce que an bɛ wagati min na nin ye wagati kunkurunin ko de bon politique mɔgɔw bɛ banni mun na ka don an t'a fɔ ko u t'u jo fɛ u b'u jo fɛ mais yɔrɔ dɔw la u ka sabali in tɛ dɔwɛrɛ ye jamana in bɛ taabolo min na nin wagati in na a ka gɛlɛn a kuloma bɛ mɔgɔ minnu bolo olu de fɛ f'olu de fɛnɛ ka jateminɛ kɛ ko in na parce que politique mɔgɔw san 30 san 40 olu de bɛ jamana in ko bɛɛ la i tɛ se k'a fɔ tile kelen fɛnɛ k'i b'olu fɛnɛ sama ka bɔ o kow kɔnɔ ten a tɛ ɲɛ i wajibalen don ka baara kɛ n'u ye mais ka baara kɛ n'u ye ni hakilimaya la ka baara kɛ n'u ye jateminɛ kɔnɔ ka baara kɛ n'u ye bonya kɔnɔ u tɛ se k'a fɔ ko k'u bɔ a la ten hali n'u taara u ka t'u nɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la bi olu kana fɔ u bɛ ko in kɛ ni dusu ye dɛ k'u nɛgɛ minnu kan ka se ka don ni jamanadenw ka confiance dɔɔni bɛ minnu kan halisa u k'olu gɛrɛ u ka baara kɛ n'olu ye jamana in mun ye jamana in se ni kɔlɔlɔ in kɔnɔ o ye de k'a fɔ n bɛ n sɔnni sigi nin kan n tɛ bɔ nin kan o de ye jamana in lase nin problème in kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko danaya b'u kan k'a bila u ka na ni a mɔgɔ dɔw ye baara ka kɛ n'u ye u bɛɛ kana bila. Nin ye fasoko de ye n'i ye faso fɔ coloration bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la ne hakili la ni fasojɔ kuma fɔra bɛɛ kan ka o coloration in bɔ k'o bila duguma fɔlɔ ka sɔrɔ ka faso lajɛ bon yɔrɔ ni groupe cayara bon ɲɛmɔgɔw dun bɛ bɛɛ la bon ni dun ko k'i bɛ ko tilen ko ka bɛɛ hakilina ta k'a da bɛɛ ka hakilina tɛ se ka labato ne kɔni ne bɛ welekan bila maliyɛn bɛɛ ma an ka fɛɛrɛ kɛ mankutu juguw ɲɔgɔn kɔ an ka o bolo kan an k'o bolo bila mɔgɔ mɔgɔ n'a nana ni mankutu jugu mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛni i ma karisa bɛ ka nin don ta côté opposé mɔgɔw bɛ ko de minɛ kojugu rumeur kanw bɛ ka se mɔgɔw la fo ka sɛbɛ siraw to yen tout ce qui est concret mɔgɔw k'u basé o kan
fɛn min ka ɲi ni nin man ɲi a ka bɔ a la bɛɛ ka conscientiser n'o ye. nin t'a siɲɛ fɔlɔ mali bɛ transition kɛ o ATT y'a kɛ an bɛɛ y'a ye a jamanaden bɛɛ lajɛlen sigi u jɛra k'a kɛ mankan b'a la foyi man b'a la même les étudiants olu bɛ tun b'a la donc pourquoi maintenant olu b'a k'u tin t'a la fii civil dama tɛ se ka président minɛ koyi c'est sur des actes posés civil kɔni tun bɛ goudron la tout le temps aw tun bɛ se ka san ban tɛ tɛ se ka minɛ donc si la situation est comme ça bɛɛ bɛ jɛ ka transition kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà civil ma kan ka muru kulu t'a la nafa t'o la. Transition mɔgɔw ka délai c'est juste 18 mois et par rapport à ces 18 mois aussi il y a 2 mois qui est déjà écoulé donc ils n'ont pas le temps pour trop tergiverser sur ces choses-là. Moi je trouve que normalement olu kan ka contribuer de quelle qu'en soit la position des policiers et des militaires kan ka contribuer de donc pour la bonne marche de cette transition. Parce que 18 mois là, il y a 2 mois pour la Kaba, toi il y a élection organisée pour que le président le président se grave là. Donc l'assemblée réelle sera mise en place pour toujours. Je crois que c'est ce qui est mieux. Donc politiquement au cas où militaire au boulot pour que y'en se avancer avec ce pays. Ame wati mina sisan o ye camancɛ fanga wati ye ka fara o kan an ka jamana gɛlɛya caman b'a kɔnɔ nka dongo do lafasa jɛkulu dɔ kɔni bɛ wuli ni ka a ka hakɛw kɔni ɲini jamana fɛ yala nin ye o waati ye wa an ka kibaruya ɲininaw kɔni minnu salo kɛ dugu kɔnɔna na ka maaw hakilina ta Ma Tarawele fo ka taa se Umar Tarawele ma u ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. Mɔgɔ tɛ se ka jigin baarakɛlaw la c'est vrai transition sigira mais i ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka mun kɛ a b'an ka sariya de kɔnɔ a bɛ constitution kɔnɔ droit de grève i hakili la ni mun ka kan ka wuli k'o ɲini a b'an ka constitution de kɔnɔ donc mɔgɔ tɛ se k'u jalaki nka n'an y'a ta k'a lajɛ sira dɔ fɛ i y'a fɔ cogo min na transition parce que transition nana mun na a nana fanga dɔ de nana mun ye san 7 kɛ a nana mun na parce que o san 7 kɔnɔ maliyɛnw y'a jira k'a fɔ u ka laɲiniw tun tɛ ka sabati. Donc o de y'a to fanga in bɔra yen mun ye transition ye o sera ka dayɛlɛ maintenant transition kɔrɔ ye jumɛn ye wagati de don ka wagati latɛmɛ ok k'a latɛmɛ walasa fanga kɔrɔw ka na qui sont plus légitimes maliyɛnw bɛna minnu sigi maliyɛnw bɛna voter mun ye u ka se ka sigi bon ne hakili la n'an y'a jate minɛ o fɛ an kan ka se ka an ka grève ni fɛnw ka nɔgɔya dɔɔni nin wagati kɔnɔna la parce que n'a fɔra o ka wuli o ko la mɔgɔ minnu don légitimité ba t'u la k'a fɔ k'u bɛ wariko dépense dɔw engager jamana kɔnɔ parce que u yɛrɛ nana n'u yɛrɛ maliyɛnw m'u sigi donc légitimité t'u la même au niveau international ka wariko dɔw engager maintenant u nana sɔrɔ jamana bɛ lahala min na est ce que u nana wari sɔrɔ yen wa c'est ça la question est ce que u bɛ se k'a bɛɛ kɛ wa o fana bɛ yen an kana ɲinɛ k'a fɔ baara in yɛrɛ fanba baara ka ca transition kɔnɔ mais baara fanba ye jumɛn o ye ka élection de préparer élection dun a prépareli ɲɛ ka misɛn an ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka liste électorale kan ka nettoyer hali constitution comment on appelle nouvelle constitution o kuma bɛ senna parce que hali o don la Mokhtar Wane CSA la a y'a kuma fɔ Mali n'a a dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen donc o baara ninnu filɛ baarakɛlaw de don bon transition ye wagati joli c'est 18 mois donc n'a fɔra an ka tila ka grève fɛnw bɛɛ don o kɔnɔ est ce que an tɛna an ka efforts disperser wa est ce que les efforts ne seront pas dispersés est ce que u bɛna se k'u ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ élection crédible préparé ma walasa Mali ka segin ka na ni jamana ɲɛmɔgɔ ye qui a été élu démocratiquement avec son pour se ka baara kɛ donc je pense que bɛɛ ni i jo de don baarakɛlaw u bɛ sariya le kɔnɔ u tɛ sariya kɔ kan ils sont en train de travailler dans la constitution mais compte tenu de la situation u kan ka se ka vraiment ninnu to yen u ka se ka baara kɛ halisa pour que an ka tɛmɛ ni wagati na 18 mois dɔ a ban ka di an bɔra san 7 kɔnɔ sa mɔgɔw y'u plaint donc 18 mois ban ka di je pense que ni wagati in kɔni t'a wagati jɔnjɔn ne yɛrɛ bolo mɔgɔ bɛ se k'a to yen walasa ninnu ka se k'u concentrer mun ye élection prépareli ye ani constitution ni texte toiletteli ye parce que o de bɛ se k'a to sini sinikɛnɛ n'a fɔra ko nin bɛ kɛ a ka se ka kɛ nɔgɔ kana y'a la parce que an b'o kɛlɛ de la. conseil min bɛ ne bolo ka di gouvernement ma o y'a lajɛ grèvekɛla ninnu u n'u ka sigi ka kuma yan u ka fɔ ka bɛn k'a la yan parce que n'u ma fɔ ka bɛn k'a la dɔrɔn ne bɔra ko ma ye n'u tɛ se ka taa sigafɔ kɔ yan ni sigafɔ kɛra ko ko la a ɲɛ kan ka se ka sɔrɔ. Ni gouvernement est une continuité mɔgɔw ka kan ka wuli k'u ka droit ɲini diyagoya n'i y'a ye i bɛ ka taa la de droit ɲini de kama hakɛ ɲini de kama o de y'a to i bɛ ka taa la donc n'aw nana sigi n'aw k'aw bɛ se ka mɔgɔw ka droit ɲɛnabɔ mɔgɔw bɛ wuli ka jɔ k'u ka droit ɲininkali kɛ si c'est vrai que le gouvernement est une continuité n'aw nana jama de kama n'aw ma na aw yɛrɛ kama ko jama aw bɛ jama ka droit ɲini ka d'u ma min bɛ ne fɛ o de filɛ nin ye droit ka kan ka ɲini waati bɛɛ
fanga waati o waati ni nana sigi mɔgɔw ka hakɛ ye min ye i b'i seko hali ma se k'a bɛɛ kɛ i seko ye min ye i b'o k'a la. jamanadenw an bɛɛ de ye jamanadenw ye ni jamana ma ɲɛ k'a bɛ jɔ an bɛɛ de bɛ jɔ ka jamana jɔli baara k'o kuma fɔ wa ni jamana fana ma ɲɛ fana k'a fɔ ko an bɛɛ b'an ka hakɛ ɲini an b'an ka hakɛ fana ɲini tiɲɛ fana kan mɛ ni kɔni tun y'a dama maa ɲini sɛndikaw fɛ u ka grève u k'a sɔsɔrɔ nin wagati in na mɛ sɔrɔsiw ninnu fana u ka dayɛlɛ mɔgɔw ni mɔgɔw ka sigi u ka kuma. ayiwa an kɔni ye a ye depuis transition ni nana baarakɛ jamakulu caman wulila k'a fɔ ko ka hakɛya bɛ gouvernement fɛ alors effectivement n'i y'a jateminɛ papier minnu don o signena mais a signena wagati jumɛn na a signena k'a sɔrɔ IBK bɛ fanga de la o tun bɛ président la o de ye a signé o ni groupe baarakɛ groupe ninnu hali école karamɔgɔ b'o la alors baarakɛla suguya wɛrɛ b'o la alors o tora fo IBK nana bin o ma o ka hakɛya ɲini transition nana min kɛlen alors UNTM wulila syndicat administration wulila bon syndicat caman wulila ka mankan ci dɔ b'o jo fɛ comme dɔ t'o jo fɛ par exemple ne kɔni ɲɛna UNTM ka grève ni a bɛ se k'a to ni fanga kura sigira a bɛ se k'a to o wagati la mais n'a fɔra ko k'a kɛ sisan mɔgɔ min ye papier a ye ni mɔgɔ min ye papier signé a ma sisan da o ye fo transition donc yanni ka jigin i biyɔrɔ la i bɛ jigin talonyɔrɔ de la o talonna yɔrɔ jumɛn IBK y'a signé yɔrɔ min na nkɔrɔ o tun kan k'a baara daminɛ pour que o bɛ se ka o ka hakɛya sɔrɔ mais a y'a to fo IBK binna a ɲɛna a ma i ka hakɛya ɲini fo transition mun bɛ transition bolo a bɛɛ bolokolon parce que bailleurs de fonds yɛrɛ minnu b'an dɛmɛ an ka se ka wari dɔ sɔrɔ o bailleurs de fonds yɛrɛ bɛɛ kɔ donni don a na ko fɔ fanga ka kɛ normal de ye o do fanga kalo 18 ma kɔnɔ o de la pour que o ka kɛ normal ye donc ne fɛ kɔni nin t'a wagati ye o kan ka ni transition banna candidat minnu bɛna na o bɛ taa o ka o bɛ taa o mako o bɛ taa o da o kɔrɔ ayiwa ni an ka problème ni filɛ nin ye a ma régler e o candidat e b'a fɛ ka kɛ Mali président ye ni n'an votera ye n'i sigira i bɛ kalo joli kɔnɔ i bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o kan ka o de problème poser candidat ninnu kun ni campagne daminɛna tuma min na donc k'a fɔ ko sisan de y'a wagati ye ne kɔni ɲɛna sisan t'a wagati ye. jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ni o ye société civile maaw ye fo ka taa se kunnafonidilaw ma u ye ɲɔgɔn kunbɛnba kɛ bi école de maintien de la paix la min bolila projet kɔni kan min nun donna jɛkulu fɛ ni o ye Transparency International fo ka taa se l'américain ka jɛkulu min ɲɛsin bɛ yiriwa ma ni o ye Fonds des Nations Unies pour le Développement o projet sen yɛrɛ bɛ tali kɛ min na o ye IDF 16669 Mali walasa ka se ka jɛlenya kɔni sabati lakana kɔni hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni ɲinina Awa Adama Kulubali fo ka taa se a ka jatala Bakari Kone ma olu kun bɛ a kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka jɛ ka ɲamadaw fɛ. Ni baarabolo min na hakilina tara hakili jagabɔkulu dɔ kɔnɔ walasa ka kunnafoniyaw di ko ɲuman Mali bɛɛ fanga sinsinni la n'a bɛ wele ko projet UDF 696 Mali. O baarabolo in kɔnɔna la sira caman bɔra ni k'a lawaleya min bɛ taa fo sigiyɔrɔma 10 bɔɲɔgɔnko la. Bita tun bɛ baarase min kan o ɲɛfɔra an ye kiri 2002 ɲɛma fɛ. Bon, bi baara taara mun kan a taara an ye baara dɔ daminɛ a san 2 in o baara bɛ mun kan Malidenw n'o an bɛ wele ko citoyen ni ko citoyen civil ni punitive b'o la donc mais fo k'a lajɛ punitigiw ni civil bɛ se ka u hakili jagabɔ cogo min ka u fanga kɛ kelen ye pour que ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo mun b'a to an ka jamana in bɛ se ka taa ɲɛ lafiya bɛ se ka se jamana in kɔnɔ. Donc an y'o daminɛ san 2 ye an ye baara caman kɛ parce que an ye baara kɛ Mali région 10 nin bɛɛ kɔnɔ
olu jaabiw fana an ye baara k'o olu jaabiw kɔnɔ an ni minnu fana bɛ baara la n'olu bɛ dɔw bɛ angilɛ jamana na dɔw bɛ américain jamana bɛ wele ko New York an n'olu fila ye hakili jagabɔ kɛ n'an y'a ye k'a fɔ an bɛna tugu Mali kɔnɔ ka baara in tɔ lase n'i ko ka tɔ lase olu ye dɛmɛ mun k'an ye an b'o tɔ lase an yɛrɛ maliyɛnw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min finitigiw ni an b'u ni an tɛ finitigi ye komi an bɛɛ maliden ye an bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min n'u bɛ se ka na ni lafiya bɛn ani sabali ye an ka jamana kɔnɔ. A ka fɔ la u ye nimisiwasaba sɔrɔ baara in lawaleyali la Mali kɔnɔ o min bɛ a kuncɛli sira kan. A tɛ tɛmɛ nin kan parce que aw mana na n'aw nana se a ko b'aw yɛrɛ dusukolo la an kɔni ye cɛkɔrɔbaw ye an ye mabaw ye mais Mali bɛ to aw de bolo a bɛ to aw minnu bolo aw ye kubariyaw ta mun b'aw fɛ gɛlɛya minnu b'aw fana fɛ k'a gɛlɛya ma aw y'o fɔ an ɲɛna anw y'o fana ta donc sisan an bɛna baara kɛ an n'aw yɛrɛ bɛna baara kɛ pour que ko bɛ se ka sinsin cogo min. Dr Abdoulaye Sall a labanna ka ladilikanw di kunnafonidilaw ma u ka kunnafoni ɲini cogo n'a jɛnsɛnko ɲuman kan. N'a fɔra ko adamaden mun bɛ ni bagan tɔw bɔ ɲɔgɔn na o ye Ala ye mun d'i ma n'i bɛ se ka kuma alors n'i bɛ kuma i kan ka kuma mun fɔ i k'o dɔn i k'o fɔyɔrɔ dɔn i k'o kɛcogo dɔn bon i tɛ se k'o dɔn k'o kɛcogo fɔ k'o kocogo dɔn n'i m'a kalan ne ko sisan k'e bɛ kuma finitigiw kan e t'a dɔn finitigiw yɛrɛ ka sariyaw ye mun ye e t'a dɔn finitigiw mun kan ka fɔ mun kan ka fɔ e t'o dɔn fo e y'i ta k'i ka kan donc mun bɛ finitigiw kan a bɛ fana hali kalanko kan a bɛ dɔgɔtɔrɔso ko kan f'aw k'a ɲini k'a faamu n'a y'a ɲini k'a faamu tuma o tuma aw bɛ se ka aw ka gafew bɔ ka fɛn sɛbɛn a kan o de kama ko sigi ka fɔ a bɛ jɔ fo jɔyɔrɔ 3 jɔyɔrɔ fɔlɔ an bɛɛ ye maliyɛn an kan ka sigi ka kuma jɔyɔrɔ filanan yan'an ka kuma an k'a ɲini k'a faamu an k'a ɲini k'a dɔn an ka dɔnniya ɲini a kan n'an ma dɔnniya ɲini a kan an man kan ka kuma fɛ a sabanan o de bɛ wele k'a fɔ an ye minnu sugandi n'olu kan ka kuma an tɔgɔ la n'olu kan ka taa fɔ ko Mali sɔnna nin ma a ma sɔn nin ma olu fana ka lafaamuya u ka taa sira fɛ sira min bɛ taa Mali ka ɲata fɛ. Hakilina jiginna projet UDFC 696 Mali ale bilala sen kan alamisadonya dɔ fɛ juin kalo tile 7 san 2018 bɛn sabatili lakɔliso Alioune Blondine Bey kɔnɔna la ni ka tila k'a kuncɛli baaraw boloda o lakɔliso kelen in kɔnɔna la. Jamanadenw ni finitigiw cɛ dilanni ani u gɛrɛli ɲɔgɔn na danaya sira kan k'o tɛ jɛkulu kelen ka kɛlɛ ye. Maliden bɛɛ kan ka i jeniyɔrɔ fin o bɛɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya jalatigɛ ni k'a bɛɛ jɛ fanga lolo wuli. Ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna Nef TV jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an b'aw fo a ka ɲamadali a n'aw ka tulomadali la ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ kunnafoni kuraw kɔni dili kɛnɛ kan Ala ka su hɛrɛ caya.